Niye ala podcasti sendanyako bisekini kɔnɔntɔnna ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Dambele fɛ. Bi tarata don avril kalo tile 22 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Matthieu kitabu la. Matthieu sura 21 a verset 13. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko k'a fɔ u ye ko a sɛbɛnnen bɛ ko ne ka so na wele Ala deli so, nka aw kɔni y'a kɛ bingannikɛlaw dogoyɔrɔ ye. Yesu Krista bɛ an hakili jigin ko Ala ka so ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bilalen don delili de kama fɔlɔ. Yɔrɔ do an ni Fa Ala bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na. O la fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka o yɔrɔ mafiɲɛ walima ka yɛrɛ nafanw ɲini wala fɛn fufafu, o yɔrɔ senuman la o kɔnnen don. Welewelekan ye nin ye ko an ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu an ka bɔ a kun jɔnjɔn kalama, ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka batoli kɛ, ka sɔrɔnadoli kɛ ani ka lamɛnni kɛ, k'a bila baara la ka kamiyali kɛ. An ka kɛ baarakɛminɛnw ye Ala ka so kɔnɔ minnu bɛ mɔgɔw barika kuraya. Jijali ye nin ye ko i ka i dusukun kɛ Ala deliso lakika ye, yɔrɔ min na Ala bɛ kuntigiya kɛ i n'a fɔ masakɛ, yɔrɔ min na delili sɛbɛ o bɛ kuntigiya la yɔrɔ min na. Ala ka nɔɔrɔ o bɛ manamanali sebaya ye yɔrɔ min na. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkili ye.